O hakililajigin kɔnɔna na, Falaye, sɔgɔmada in na, minisiri min bɛ kɛnɛya ani maaninfinya tɔpɔtɔli yiriwali kunna, n'o ye colonel major Asa Bajalo ye, ale taara ɲarelakaw fɛ, a fɔra ma ko carré des martyrs, maa minnu fatura waleya ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen Musa bin kɔnɔna na sa, olu su donnen don yen yɔrɔ in na. Bi sɔgɔmada in na, min ye Asa Bajalo ye, maa minnu bɛ yen ni olu kɔni tora nin ko in na, n'olu ye jɛkulu sigi n'o tɔgɔ ye ko ADVR, Association pour la défense des victimes de la répression de mars 91 maaw, olu ka tɔn ɲɛmɔgɔw fana tun bɛ yen. Taasibila kɛra, yirifeerew dara taama kɔfɛ, taama min daminɛna, i n'a fɔ Musa Gindo y'a fɔ cogo min na, Gabriel Touré rond-point in ka na tɛmɛ fo ka na se Ɲarela kaburudo la. Baara in kɛra ten. Asa Bajalo ale yɛrɛ ka sɔrɔ ka kuma jamana ɲɛmaaw tɔgɔ la, taasibila ni miiri ni hakililajigi bɛɛ y'a nali la an ka jamana kɔnɔ, o ko hukumu o kɔnɔna don. An bɛ taa fan fɛ, an bɛ sɔrɔ ka segin ka na wolomasiri tabaw ka kɛnɛ kan. Aw bisimila Hôtel Lafiya la. N'i ko Hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare, ka kɛ ni kuran tigɛtigɛ ye. Min ye Hôtel Lafiya Sevare, ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye, awa, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na, n'o ye ka panneau solaire installer. Min ye kuran tigɛtigɛ, o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan, min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan, degun tɛ aw kan. Hôtel Lafiya, Hôtel Lafiya, ale filɛ nin Sevare Bangetaba, yanni ka se aéroport sirafara ma, station laban i kiniboloya fan fɛ, i bɛ jigin o carré fɛ, mètre 200 bɔɲɔgɔnko, Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ: 21 42 14 11, 76 01 01 98, 66 78 72 04. Hôtel Lafiya, référence don. Wolomasiri tabaw ka wulikajɔ kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen, n'o ye dugukoloko ye, o hukumu kɔnɔna na, k'a daminɛ nin kalo in tile 14 ka na bila tile 21 na kununko, Kayi marabolo la, wulikajɔ minnu kɛra k'a daminɛ Yelemane Segela ka taa se Ambidedi ale ni Diboli ma, Baru kɛlɛtigi ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko min y'an ka kɛlɛkɛcɛw ye, banbaanciwale kɛbaaw dogoyɔrɔ minnu tun bɛ o yɔrɔw la, n'o ye dogoyɔrɔ belebeleba fila ye Mɛdina Kayikaw fɛ yen. Wolomasiri tabaw ka wulikajɔ senfɛ, banbaanciwale kɛbaa maa 40, u y'o de fa o yɔrɔ la Madina Kayikaw fɛ yen. Wolomasiri tabaw juguw ka minɛn minnu fana tun bɛ yen an'u ka ɲɛmaaba kelen, u y'o fana fa wulikajɔ in senfɛ. O senfɛ fana, banbaanciwale ni jugawale kɛbaaw dogoyɔrɔ belebeleba fila, u sera k'o fana filenkolon ci, k'o dakolon ci. Maa 12, o kun minɛnen don u bolo ye, n'u tun b'a fɔ olu ma ko otaziw. A dɔw minɛna kabini septembre kalo tɛmɛnen. Olu bɛɛ lajɛlen sera ka u yɛrɛ sɔrɔ k'u lasago ka na n'u ye Kayikaw fɛ yen. Wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen kɛra maa min ka yamaruya kɔnɔna na, o ye colonel major Karim Tarawele ye. A y'a jira sa k'a fɔ ko min ye banbaanciwale ninnu kɛbaa ninnu ye, u tun ye fɛn caman bɔsi a tigiw la, u yɛrɛ ka marafakisɛw, u ka maramafɛnw, ka taa se maaw bololafɛn minɛn minnu sonyɛna u la ndarakiliw la Kayikaw fɛ yen, Ɲorokaw fɛ yen, drone min bɛ yen n'a fɔ ma ko drone kamikaze, n'o ye drone ladege ye, n'o ye TYT ye, ka taa se taji litiri 3000 ma, u y'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ maa ninnu bolo. SONEF maaw ka kari kelen, o tun bɛ u bolo. Mɔgɔ wɛrɛ fana ka mɔbili fila tun bɛ yen, olu bɛɛ lajɛlen tun b'u bolo. A yirala sa ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna lasago ka taa n'u ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayikaw fɛ yen, yaasa SONEF kari ani mɔbili fila tɔ minnu bɛ yen, n'olu sɔrɔla nin ko in senfɛ, u bɛ se ka di u tigiw ma cogo min na. Min ye maa minnu tun minɛnen don u bolo, n'o ye maa 12 ye, olu kɔni bɛ wolomasiri tabaw ka bolo kan fɔlɔ. U bɛ k'u sɛgɛsɛgɛ kɛnɛyako ta nasira fɛ ani ka tila ka ɲininkaliw k'u la yan'u ka bila ka t'u ka denbayaw fɛ yen. Baru kɛlɛtigi ko sa ko wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa tɔgɔ la, n'o ye général d'armée Asimi ye, k'a bɛ kɛlɛkɛcɛw fo u ka nin wulikajɔ ni nin baara kɛcogo ɲuman na don o don, yaasa maaw n'u bolominɛn bɛ se ka lakana cogo min na. A y'a jira sa k'a fɔ ko wulikajɔ min filɛ nin ye Kayi n'a marabolo la, o ɲɔgɔnna de don Mali fan 14, yaasa an ka jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na, bɛn, kelenya, cɛfɔ ni kanbɛn, o bɛ se ka na cogo min na. Sɛbɛn in fasirila mars kalo tile 21 san 2026. Yanni o cɛ fana, wolomasiri tabaw ka minɛn dɔw, Olu tun bɔra ka Gawokaw fɛ yen k'u kunda sa Kidali kan nin kalo in tile 20, n'o bɛnna jumadon ma. Banbaanciwale kɛbaa dɔ tun taara jan da olu ɲɛ, u bolila ka t'u dogo tu min kɔrɔ sa, armée kɔni ka pankuru ye wulikajɔ kɛ k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la. 10 ɲɔgɔn o fatura o ko senfɛ ani k'u bolominɛnw bɛɛ lajɛlen halaki. Baru kɛlɛtigi ko sa ko o wulikajɔ in bɛ cogo min na yen, Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen n'o don, armée b'a ka baara la yaasa basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min. Min ye Kayi bolo ta ye, i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na, o ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo sa, o ye colonel major Karim Tarawele ye. Ale ye commandant PCA tactique 7nan ye Kayi marabolo la. A ye min sɔrɔ k'a fɔ DIRPA maaw ye nansarakan na, an ka jɛ ka o lamɛn. Dans le cercle de Séguéla, notamment dans les localités de Kolomé, Toucouleur et Filigira. Et une base GAT, voilà, a été démantelée et détruite. Dans cette base-là, les FAMa ont pu libérer 12 otages, tous civils, des hommes, et récupérer, voilà, un car Sonef et une voiture personnelle BMW. Nous remercions vivement la population de Kayes, la population de Nioro, les autorités civiles et administratives. Depuis le début de ces opérations-là, voilà, les populations sont restées avec nous. Partout où nos unités ont passé, les populations les ont accueillis avec joie. Alors, nous demandons à cette population-là, pour laquelle nous sommes ici, et cette population constitue le centre de gravité des FAMa. C'est une source de puissance pour nous, de laquelle nous tirons notre liberté d'action, notre volonté de combattre. Et si cette population, dans une certaine mesure, est avec nous, alors nous sommes sûrs et certains que nous allons mener toutes nos opérations avec succès. Donc nous les invitons à collaborer, nous les invitons à rester sereines, nous les invitons à comprendre que les FAMa sont là pour elles et les FAMa se battront nuit et jour dans tous les domaines, dans les airs et sur terre, pour assurer leur sécurité et garantir leur libre circulation. Les GATT seront recherchés et détruits partout où ils se trouveront. Et nous le disons sans risque de nous tromper, que les populations de Kayes et Nioro vivront en paix. Ces populations-là vont circuler librement et leurs biens aussi circuleront librement sur toute l'étendue, voilà, de la région administrative de Kayes et de Nioro. On a été arrêté au mois de septembre 2025. Hier qu'on a vu l'intervention du secteur 7 qui nous ont permis de libérer. On ne peut que remercier les forces armées maliennes pour leur intervention. Ayiwa, nin tun ye colonel major Karim Tarawele ale ka laseli ye. Min ye bolofara min bɛ Wolomasiri Tabaw ka daga kɔnɔna na Kayikaw fɛ, o 7nan o ɲɛmaa de y'ale ye, Karimu. Yanni nin cɛ sa, ale yɛrɛ tun ye Motikaw olu ka dagatigi kun. A waati o y'a sɔrɔ Masawule ale fana tun bɛ yen. Min ye Moti marabolo ni Tumutu marabolo bɛɛ lajɛlen ni Segu, o tun bɛ Masawule ka mara kɔnɔna na a waati. Karim Tarawele, an b'a fo k'a waleɲuman dɔn a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri la. Fala ye ko min ye, kibaruya dɔ sɔrɔla gazi k'a yera Ndegedokaw fɛ yen. Min ye gazi in ye sa, maa min yɛrɛ wulila ka se kɛnɛ kan ye, Amadu Lasana Konare ale ka ciden don, o ye Abel Jara ye. A taara sa ko maa minnu tun b'a fɛ ka fɛn de sen, forage de sen, yaasa u bɛ se ka ji sɔrɔ cogo min. Min ye forage in senni sen fɛ, u taara bɔ nin yɔrɔ in ka yɔrɔ fɔlɔ la, u y'a ye k'a fɔ fiɲɛ barika ka bon, k'u b'a datugu. N'u ye fɛn o fɛn kɛ k'a datugu, a fanga bɛ bonya u ma. Min ye o la sa, forage senna ninnu olu ko ko Ndegedo dugutigi ma k'o ka na, ko ka na a ɲɛ da a ko kan, n'o ye Jankɔ Jara ye. Jankɔ Jara yɛrɛ nana kɛnɛ kan, a yɛrɛ ɲɛ y'a ye. A fɔra a ye ko wa k'a la ka dugu kɔnɔ k'u kana tobili kɛ dɛ, gazi don, n'a ni tasuma ye ɲɔgɔn sɔrɔ a yɔrɔ, a cɛnni barika bɛ bonya. Dugudenw kɔni se bɔra yen sa ka taa fala kɔnɔnaw de la. Nka o bɛɛ n'a ta, maa ninnu y'a jira k'u k'u farati, u ka yɔrɔ ninnu bɔ yen, u ka bɔ yɔrɔ ninnu na. U ka duguden wɛrɛ fana bɛ yen, o fana ko in bɛɛ lajɛlen kɛra ale fana ɲɛna, n'o ye Ntiba commune kɔnɔna, Falajɛkaw fɛ yen, Ntegedo kɔnɔna na, Jaraba Jara. Ale yɛrɛ ko tun bɛ kɔlɔnsenna ninnu nɔfɛ. A ko fiɲɛ in barika de ka bon, min ye fɛn in ye ko gazi don. O la sa, Amadu Lasana Konare, ale ko ko ale ye lakɔlɔsili min kɛ nin ko in na kabini Musa Tarawele tile, kɔlɔnsenba minnu kɛra Burankɛbugukaw fɛ yen, baara minnu kɛra ani wulikajɔ minnu kun sigira sen kan, o de nana wolo nin ko ninnu na. Bi bi in na, a bɛ n'a fɔ gazi ninnu yɛrɛ b'a fɛ ka bɔ u yɛrɛ ye de. O la sa, yaasa tasuma kana taa wuli maaw la, wele kɔni bilara perefelakaw ma, ka wele bila Katikaw ma, yaasa wulikajɔ bɛ se ka kɛ cogo min na ka taa nin ko bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ, k'a dɔn k'a fɔ min yɛrɛ de don dɔnna yanni dingɛsennaw ye min fɔ Ntegedokaw fɛ, n'a sɔrɔ gazi don walima ni dugujukɔrɔ fɛn wɛrɛ min don n'a bɛ ka poya a yɛrɛ ma tan. Ni Ala sɔnna a ma, sini an na o jaabi jɔnjɔn sɔrɔ. Amadu Lasana Konare, ale ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri kɔnɔna na Kalaban Katikaw olu fɛ yen. Falaye, n'an bɔra yen, polisiw Sajolakaw fɛ yen, olu b'u ka baara la, wulikajɔ ni cɛsiri. Marisikalo tile 16, u y'u tɛgɛ da siganamaa dɔ kan. Nin siganamaa in ni maa tɔw tɛ kelen ye. Ale kɛlen don k'i bugunnatigɛ yɛlɛma pewu bɔlɔlɔ sira fɛ, k'o yɛlɛma k'i yɛrɛ kɛ maa ye a tɛ maa min ye. N'a ye maa dɔw ye, a b'a fɔ olu ɲɛna ko aw tɛ ne dɔn wa? Kolonɛli karisa ka ciden tɛ ne ye wa? Ne de bɛ karisa ninnu ka ko ɲɛnabɔ yan koyi. Falaye, kamalen de tor'o la sa, dɔ nana damakasi kɛ zuye kalo tile 25 ko maa dɔ bɛ yen, a y'ale ka wari ngaramuti. O la sa, sɛgɛsɛgɛliw de nana kɛ. Min ye wolomasiri tabaa ninnu ye, n'o ye polisilakaw ye, k'a bɛlɛnbɛlɛn fo ka taa dɔn fo maa min don. O la sa, o kɛlen k'a dɔn k'a fɔ maa min don, u y'a ye, a y'a fɔ olu bɛ se ka na kuma ale fɛ cogo di, k'ale ye officier de ye, k'olu sous-officier, k'olu bɛ se ka na ale minɛ wa? U ko k'a ka sɛbɛn bɔ. Falaye, sɛbɛn bɔra, a ye sɛbɛn bɔ, o matricule yɛrɛ tɛ armée bɛɛ tɔgɔ min yɛrɛ fɔra, u y'o don masin kɔnɔ yen, o tɛ sɔrɔdasi yɛrɛ, sɔrɔdasi ta, a tɛ sɔrɔdasi la, a tɛ polisi la, a tɛ garidi la, a tɛ maa si la. Wa a ka numéro b'a bolo, a ni foyi tɛ taa ɲɔgɔn fɛ. Olu ko sa ko komi a ma ɲɛ nin kɔ, a ka tugu olu kɔ. Falaye, o la kɛnɛ ka ɲi, sɛgɛsɛgɛliw ni ɲininiw y'a jira sa k'a fɔ ko min ye polisiw ka ɲɛmaa min bɛ, n'o ye commissaire de police Amadu S Fɔma n'a ka cɛdenw ye, olu y'a jira sa Sajolakaw la ko nin maa kofɔlen, ko u tɛ se k'a to yen ten fo ka wuli ka jɔ kɛ. O de senfɛ sa, u taara a sɔrɔ mɔbili dɔ kɔnɔ. A yɛrɛ bugunnatigɛ la sa, a ko k'ale ye AT ye, si ye san 22 ye. A minɛnen kɔfɛ sa, marifaw taara y'a bolo. Min ye téléphone portable kɔni, o pibɔgɔden b'a bolo, sɛbɛn b'a bolo. Falaye, a ka bɔ hakili ma, carte d'identité sugu bɛɛ b'a bolo, wolosɛbɛn sugu bɛɛ b'a bolo, wa nina sugu bɛɛ sugu bɛɛ sugu bɛɛ a b'i yɛrɛ k'o fana ye, k'a sɔrɔ maa minnu tɔgɔ bɛ sɛbɛn kan, olu n'ale yɛrɛ cɛ ka jan, maaw t'a lajɛ. O la sa, tɛgɛ dara cɛ in kan, a n'a ka dɔrɔgu minɛn n'a ka minɛn fɛnw, ka yɛrɛ yɛlɛma k'i kɛ polisi ni gendarme ni fɛn sugu bɛɛ lajɛlen, ka maaw gosi su ani tile Sajola n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. K'u y'a minɛ sa ka n'a di finitigilakaw ma. Finitigilakaw, n'o ye polisiw ye, Falaye, olu fana ye sɛgɛsɛgɛli bɛɛ kɛ k'a ban pewu ka taa n'a ye kiiri tigilamaaw fɛ yen. Maa caman ɲininkalen nin ko in na, Falaye, u ko bi sanubɔyɔrɔ la, nin ko damada de bɛ yen. An ye karisa ka mɔgɔw ye, karisa de kɛlen k'a fɔ an ka nin kɛ, k'o de ka ca. U bɛ trafic d'influence de kɛ ka maaw bugɔ hakili la, ka wari ta ka bɔ u kun. Wa faamaw, a ye wuli a k'aw jɔ dɛ, n'o tɛ aw tɔgɔ tiɲɛnen don dɛ, aw tɔgɔ tiɲɛnen don sanubɔyɔrɔ ninnu na kosɛbɛ. Nin ko n'a damada ɲɔgɔnnaw la, Ala y'a kɛ ninnu sera k'u bolo da nin kan, nka ɲɔgɔnna caman de bɛ yen min bɛ faamaw tɔgɔ tiɲɛ su ani tile. Ɔ, wulikajɔ ka kɛ, mun m'a ye u ka se ka minɛ, yaasa dugudenw fana bɛ se ka lafiya cogo min na. Polisi directeur, nin ye ale ka laɲini ye ka kɛ ni minisiri ka kow ye. Sajola polisiso maaw, n'o ye Fɔma n'a ka maaw ye, ko k'u fo, sabula olu bɛɛ lajɛlen bɛ baara kɛ. Tapa Uri Denba Jalo, ni ale ye Kayi polisi o ɲɛmaaba ye, ko k'a fɔ dugudenw ye k'u hakili sigi, ni Ala n'a kira sɔnna ma, wulikajɔ ni cɛsiri bɛ senna, u ka lakana bɛ se ka sabati cogo min na Kayi n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Polisiw ka ɲɔgɔndan kura bɛ senna tuguni. Falaye, kunun ko polisi yɛrɛ a kalansoba kɔnɔna na, min ye Yusu Kone, n'o ye contrôleur général de police, polisi directeur ba, ale taara i sen jɔ ye enveloppe fɔlɔ k'o dayɛlɛ. A fɔ ma sa ko test inter armes SIA, n'o ka kan ka kɛ école de police kɔnɔna na, sous-officiers olu ka se ka ta ka kɛ officiers ye. Falaye, o baara ɲɔgɔndan de bɛ sen na. Min ye enveloppe fɔlɔ o dayɛlɛla. Test SIA in, ale nafa ka bon kosɛbɛ, sabula a bɛ dɔ fara dɔnniya kan cogo min, jalako bɛ a la, kundamako b'a la. Kuma tɛ nin waati min na, polisiw ni wolomasiri tabaw bɛɛ lajɛlen ye kelen ye, a kalan kɛlen don diyagoya ye u bolo bi. Polisi directeur ka fɔ la, yaasa baara ka se ka kɛ ka ɲɛ jɛlenya ni tilennenya la, maa ɲɛnamaw ka se ka ta, o de la ale yɛrɛ nana ɲɔgɔndan in kɛnɛ kan minisiri o tɔgɔ la. O la a y'a ɲini u fɛ sa, maa minnu filɛ ɲɔgɔndan na nin ye, n'o ye sous-officiers ye, u k'u cɛsiri, u k'u jija. Jaabi ɲumanw ko olu di, u mago bɛ maa minnu na, u ka se ka olu sɔrɔ. Min ye ko in ye sa, a bɛ tali kɛ maaw ka dɔnniya belebelebaw la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o o ye seko ni dɔnko dɔnniyaw ye, an ka maaninfinya ni ko minnu bɛ kɛ sigidaw la ani diɲɛ fan 14 fɛ. A y'a yir'u la fana k'u k'u cɛsiri yaasa jaabi ɲuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min na, baara in ka se ka kɛ ka ɲɛ. Contrôleur général de police Yusu Kone, a ye lakɔlɔsilikɛlaw wele u ka kɔlɔsili kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ, yaasa jaabi min bɛ sɔrɔ, a kana fɔ ko namara yera a la, a kana fɔ ko yuruguyurugu yera a la, a kana fɔ ko dɔ bilara dɔ nɔ na, tɔgɔ yɛlɛma ni fɛn fosi kana y'a la, ŋanamu ŋanamu kana ye a ko la, k'a b'o ɲini u fɛ. Wa a dalen don la fana k'a fɔ k'u bɛ baara kɛ ten cogo la fo ka taa jaabi ninnu bɛɛ lajɛlen o sɔrɔ. Fala ye min ye dɔgɔkun kɔnɔna kibaruyaba minnu kɛra Mali kɔnɔ yan sa, o la belebelebaw hukumu kɔnɔna na, an bɛ se ka min da maaw tulo kan, o ye wulikajɔ ni cɛsiri sunkaloko hukumu kɔnɔna na. Jamana ɲɛmaaw, olu y'u se kɛ, dugudenw fana y'u se kɛ basigi ni lafiya hukumu kɔnɔna na sa. Dugukolo ko, an bɔra k'o fɔ sisan, banbaanciwale kɛbaa maa 40, olu faara Yelimanekaw olu fɛ yen. Min ye tajiko fana ye, taji nali, o fana bɛ sen na hali bi. A yirala sa k'a fɔ ko taji naliko yɛrɛ sen na, ko Mali kɔni ma fɛn fara a ka sɔngɔ kan fɔlɔ. Dɔrɔgu ale ni kiribikirifɛnw kɛlɛli la Hɛrɛmakɔnɔkaw fɛ yen, duwanilakaw sera k'u bolo da min ye dɔrɔgu kisɛ 900 ani kɔ kan, o min bɛ taa se comprimé 300, 135 ma, tramadol n'a ɲɔgɔnnaw, u sera ka olu minɛ. Lelatul kadiri, o fana ɲɛnamana dɔgɔkun in kɔnɔna na. O dugusajɛ, o fana kɛra baarabila ye, baarabila min n'o o fana nana wolo seli ale labɛnni na. Misikow, olu bɛɛ lajɛlen kɛra. Min ye Lelatul kadiri yɛrɛ sa, ale ni don min bɛnna, o ye bolociba don ye, boloci min n'o fana sigira sen kan sa, yaasa denmisɛnninlakaw bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min. Min ye tajiko kuma ye fana, fala ye, a yirala sa k'a fɔ ko tajiko kɔlɔlɔ kɔni bɛ ka wuli dɔɔni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ka jamanaden ɲini. Minisiri min sigilen don maliden minnu bɛ kɔkan sa, ale y'a yira sa k'a fɔ maliden minnu bɛ Dubayi kɔnɔ, n'u ye gɛlɛya sɔrɔ, k'u sera k'olu caman ladon an ka jamana kɔnɔ baaraw kɛcogo la. Min ye conseil des ministres ale ka lajɛ kɛnɛ kan, sanubɔyɔrɔ min bɛ Roscam, ale ko ka dɔ fara a ka kɛnɛ kan. N'o y'a sɔrɔ ale kun kɛlen don ka taa mètre carré 28 de sɔrɔ, sisan a kɛra 64, ka kɛ ni sanu bɔli kura ye. Nka u bɛ sɛgɛsɛgɛli de kɛ fɔlɔ, ka ɲɛbila baara kɛ k'a la n'o y'a sɔrɔ sanu b'a yɔrɔ la, yanni a bɔli ka daminɛ. Conseil des ministres, a ye fɛɛrɛ fana sigi sen kan, fɛɛrɛ min n'a to sa sɔnɔgɔya bɛna na baara o sigili la an ka jamana kɔnɔ, sugubulonw bɛ se ka nɔgɔya cogo min, min ye baarakɛlaw ye, olu fana bɛ se ka baarakɛbolodaw sigi cogo min na an ka jamana kɔnɔna na, sifinnakaw ni musolakaw minnu b'a fɛ ka baarakɛyɔrɔw dayɛlɛ u yɛrɛ ye, ka sɔnɔgɔya don o ko la. Min ye an ka lasigidenso hukumu kɔnɔna na, Qatar ale ni Moscou, ka taa fara nansara jamanaw kan sa, baara bɛ kɛ cogo min na o lasigidenso kɔnɔna na, o sɛbɛn fana falenla. Minisiri min bɛ yen ni ale bɛ an ka jamana kunnafonidiko kunna, ale ni bɔlɔbɔ carili ka taa an ka jamana marabolo bɛɛ lajɛlen na, ale fana y'a jira sa k'a fɔ ko yɛlɛmaba kɔni bɛna don baaraw kɛcogo la bɔlɔlɔko ta nasira fɛ, sabula nin waati laban in na, jɛrɛ minnu bɛ ka kɛ, o ye AES kɔnɔna ye. Fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan, olu bɛ se ka lakɛnɛya cogo min na, ka se ka sigi sen kan, bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka nafa sɔrɔ a la cogo min na. Min ye Mali ye, ale yɛrɛ kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko tajiko ta nasira fɛ, sɔngɔ yɛlɛma kɔni tɛna na ye fɔlɔ, jateminɛw bɛ sen na. Gaz butane fana, o fana sɔngɔko fana, gouvernement senkun donnen don la cogo min na, u y'o fana fɔ. Min ye sunkalo seli ye, o fana kɛra sababu ye sa, laya feereli min bɛ kɛ san o san, o baaraw ka sigi Saba terrain kɔnɔna na. Sɔngɔ saba tun bɛ olu la ye, yaasa mɔgɔ bɛ se ka min ye u ka misiw sɔrɔ cogo min na, ka taa tɔnɔw kɛ seli ale hukumu kɔnɔna na. O seliko hukumu kɔnɔna na fana, jamanakuntigi ale ye welewelemada bila maliyɛnw ma k'an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma, bɛn ni kelenya ka se ka o sigi sen kan. Wolomasiri tabaw, a ye taasibila kɛ olu ye. Min ye juraw ye, sotarama mobilibolilaw, n'o ye sofɛriw ye, citerne sofɛriw, parantiw a n'a tigiw bɛɛ lajɛlen, ka waleɲuman dɔn kɛ olu fana ye, baaraba min bɛ senna u bolo bi nin waati in na sa. Sogo kɔni sɔngɔ gɛlɛyalen don kosɛbɛ, n'o ye misi sogo ye, Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ, dɔ farala sɔngɔ kan. Juraw y'a jira sa k'a fɔ ko waati in kɔni na kɔni, ko degunba min b'u kan, bagan yɛrɛ jɔlen sen kan, o de sɔngɔ ka ca kosɛbɛ, 120 000 ka taa se 140 000 ma. Fala ye, misiden kelen a sɔngɔ y'o ye. Ko n'i y'o boso k'i bɛn'o di 600 la kilo la, i laban i bɛ taa kaso la dɛ, walima i ni fulakɛ bɛ kari ɲɔgɔn na. Fulaw fana ko bagan dumuni de gɛlɛyara, wa siraw fana tɛ sɔn nin waati in na. N'olu ko k'u bɛ na ni misi ye, a ko ma nɔgɔn, fo fɛɛrɛ ka tigɛ, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen b'a to olu bɛ se cogo min na ka se ka nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan. An y'a fɔ an ka kuma daminɛ na, fala ye, Sibikaw fɛ yen, ɲɛnajɛ belebeleba bɛ sen na. I y'a jateminɛ sa, CAS ale min fɔlɔ sigira Sibikaw fɛ yen, baaraw kɔni daminɛna kabini san 2017, nka a ka se ka kurunbonkari k'a kɛ yɔrɔ ye sa, kalan bɛ kɛ yɔrɔ min na, n'o ye bayɛlɛmali kalan ye, o kɛra san 2019. O kɛlen kɔfɛ sa, npogotigiw bɛ don 88, kalo 6 kalo 6, kalan bɛ k'u kunna. Bayɛlɛmaliko ta nasira fɛ, u y'u t'o la ka nɔnfɔn bɔ ka kalasa fana fara u boloda la yaasa ka se ka ko sigi sen kan. Alimankaw ka baɲumankɛtɔn bɛ yen, n'o ye Claude Chira ye, olu yɛrɛ ye donbolo kɛ u ye k'u dɛmɛ nin baara in na kosɛbɛ. Npogotigi min bɛ don Falayi fu falaki, i siyɔrɔ fu, i kalanyɔrɔ fu, i bɛ fɛn fɛn kɛ yen fu, hali donfini fu, dumuni fu, kalo 6 i b'o kɛ kalan na. N'i bɔra, i bɛ se ka t'i sigi i yɛrɛ tɔgɔ la k'i ka bolomayɛlɛma baaraw kɛ. A bɛ tali kɛ sɛnɛko ta nasira la, sɔrɔ bɛ se ka yiriwa cogo min, musow bɛ se k'u yɛrɛ ta cogo min na. Min ye CAS ye, a nafaba yɛrɛ ye min ye bi, a bɛ ka kɛ yiriwali sababu ye togoda la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kalasa dugu kɔni kɔnɔna na. Bi, ji bɛ yen, kuran bɛ yen, min ye ekɔliso ye ani siraba min bɛ taa bila Kalasa yɛrɛ kɔnɔna na, olu bɛɛ lajɛlen dilanna. Ntolaci terrain, o bɛ ka dilan. Min ye kalanso yɛrɛ fan dɔ ye, o baaraw fana bɛ sen na, yaasa ka se k'a jira sa k'a fɔ ko baaraba minnu kɛra Kalasa ni Sibi kɔnɔna na CAS fɛ. Npogotigi 200, olu welelen don marisikalo tile 29, kari nata in. Nka n'o cɛ sa, sibiri barosigi bɛna na kɛ, npogotigi kɔrɔw ni kuraw, olu ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan yen ka hakilina falen falen kɛ, miirina min b'u bolo, minnu bɛ ka baara kɛ, minnu bɛ se ka dɛmɛ cogo min, k'o bɛɛ lajɛlen kɛ Claude Chira ale ka yamaruya kɔnɔna na. Sefa wari miliyari 16, o de bɛ don nin baara in na san o san. A ɲɛmaaya Mali kɔnɔ yan, o ye Sala Babi ye. Alimanw ka baɲumankɛtɔn bɛ yen, n'o ye Claude Chira ye, ale de bɛ k'o sigi sen kan. O la sa, baara min kan ka kɛ sibiri kari nata Sibikaw fɛ yen, npogotigi 200 de welelen don. U ye baara mun kɛ kabini u ye kalan in kɛ ka diɲɛ sɔrɔ ko la fo ka na se nin waati ma, u bɛna u da don o bɛɛ lajɛlen na k'o ɲɛfɔ maaw ye. O kɔfɛ sa, tilelafana dun bɛ sɔrɔ ka sigi sen kan. Minisiriso min bɛ baara ni baaradege kunna, olu maaw welelen, Sibi ni Kalasa a maaw bɛɛ lajɛlen welelen, maa maa bɛ yen n'o bɛ bolola baara hukumu kɔnɔ, o bɛɛ lajɛlen welelen, dɛmɛbaajɛkulu ko bɛɛ lajɛlen, ni Ala sɔnna a ma, sibiri ni kari nata, an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Kalasakaw fɛ yen, yaasa min ye CAS ye, ale ka npogotigiw 200 kura min bɔlen filɛ nin ye, olu bɛ se ka taa jira maaw la cogo min wa. Min ye maa kɔrɔ minnu fana ye kalan kɛ, u bɛ ka mun kɛ bi fala, hali maa minnu kalanna n'o y'a sɔrɔ olu tɛ u ka ko in hukumu kɔnɔna na, i n'a fɔ sɔrɔdasi musow, maa minnu bɛ yen n'olu ye tulogerenw ni bobow ka tɔn maaw ye fala ye, ale ni muso minnu bɛ yen ni se t'u ye, n'u cɛw salen don, n'u kalan kɛra u kunna, u bɛɛ lajɛlen de welelen don k'u ka na yaasa ɲɛnajɛ in ka k'u ɲɛna. Kabi e bɔra, e ye mun kɛ? Faleya musow, olu fana b'a la fala ye, olu minnu ye kalan kɛ ka taa misi baaraw ni fɛnw kɛ, u bɛɛ de welelen don. Wa bi CAS yɛrɛ kɔnɔ Kalasa bolofara la fala ye, tulubɔyɔrɔ bɛ yen, tigatulu dilanyɔrɔ bɛ yen, lemuruba k'a bayɛlɛma bɛ yen, min ye ntomi dilanlen bɛ yen, ka taa se ba nɔnɔ ma, ba yɛrɛ ka ba ladon k'a tulɔ k'a dilan k'a ɲɛ, misi bɛ ten, saga bɛ ten, min ye kamanafɛnw bɛɛ lajɛlen, nin bɛɛ bɛ kɛ Sibi. Maaw bɛ se ka t'u ɲɛ da o fana kan kɛnɛ in kan ye. Min ye sibiri ale ni kari nata, an na ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Yaasa an k'an ka kuma kuncɛ fala ye, an bɛ taa nin waati in na Sikasokaw fɛ yen. Minisiri min bɛ diinɛ ni bato ani an ka kɔkɔrɔw ladonni kama fala ye, k'a bɛ foli ni bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin abbé Noël Bernard Kulibali ma, ale min sugandira kerecɛnakaw fɛ diocèse min bɛ Sikaso ka kɛ o évêque ye. A ko ko a ka tali ni danaya min dara a kan, ko b'a jira sa k'a fɔ ko maa don kerecɛn katolikaw bolo, diinɛ ni danaya ni basigi ni majigin min bɛ a la, a bɛ se ka baara in kɛ ka ɲɛ. Ko nin ye danayaba ye, danaya min kan ka bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn don diinɛw ni ɲɔgɔn cɛ, bɛn ni kelenya maliden bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ. Minisiri ko sa k'a bɛ foli ta ka ɲɛsin abbé kura ma baaraw taabolo la a kan, a ka se k'a kɛ ka ɲɛ. Ko wa k'a bɛ dugawu k'a ye ko Ala k'a dɛmɛ a ka baara kɛcogo ɲuman na. An y'a fɔ sa, farikolo ɲɛnajɛ la fala ye, an sera nka an ma qualifié. Stade Malien taali la, Mamelodi ye 3 k'an na, segili la an ye 2 k'u la, donc kelen o b'an ni ɲɔgɔn cɛ. Olu bɛ taa tulon tɔ la, n'o ye demi-finale ye. Anw bɛ dan nin yɔrɔ in na yan. Stade k'u fo, sabula Mali kun tɔn famana ka se nin jɔyɔrɔ in na nin compétition ninnu na, nka a bɛɛ bɛ taa labɛn de bolo dɛ fala ye. An ni tɔn fɛn fɛn filɛ ɲɔgɔn na nin ye, nin tɔn bɛɛ ka girin n'anw ye. N'i y'u ka musakaw ta k'u ka joueurs ta k'u lajɛ, an yɛrɛ ni minnu bɛ ka jouer, Brésiliens yɛrɛ b'olu ka équipe la. Donc an k'an labɛn, an k'an ka farikolo ɲɛnajɛ sigi sen ɲɛnama kan, an ka maa ɲɛnamaw bila u k'a ko ɲɛnabɔ, yaasa denmisɛnw yɛrɛ fɔlɔ, olu ka tɔnɔ dun an yɛrɛ fɛ yan yan'u ka taa tɔnɔ tɔ dun diɲɛ fan wɛrɛw fɛ. Wulada in na ta, an b'o jɔ yan k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn baara ale kɛcogo ɲuman na. A k'an bɛn sini nɛgɛ kanɲɛ 9, ni Ala n'a kira sɔnna ma. Ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ ye. A k'an bɛn. Bɛɛ lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na, compagnie de transport Somatra, u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye, kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye, foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra, e ka kari Somatra, ne ka kari Somatra, anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na, kari ninnu bɛ sira ta don ko don. Bamako, Segu, Segu San, Moti, Kucala ka taa se Sikaso ma, Kɛɲɛba, Kita. U ma ɲina Ɲoro du Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa, kiliyan